Foli ani tanuni ka di malien cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ an b'a fɔ ko tare ni y'an nalen an ka émission mandi kɔnɔ sur Yeli Vision. Sunkalo hukumu kɔnɔna na an y'an sɛnsɛn bi tuguni ka na an ka karamɔgɔ belebele fɛ yen nɔ min ye Bulu Kasumugu Sidibe ye n'a siyɔrɔ bɛnnen don Bangoni Janginɛbugu ma. Malien toujours an bɛ sunkalo hukumu kɔnɔna na an ka nin wagati na baro bɛɛ bɛna kɛ sunkalo kan. Bita ye jumɛn ni bita ye an balaka minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ sun ka tila ka sunkalo mɔgɔw ka sunkalo dumuniw tobi olu ka kisa an ka bi kuma bɛna wuli o kan ani a filanan ye jumɛn ani hasidiya o fila y'an ka bi babu ye donc an bɛna kuma di an ka karamɔgɔkɛ ma min ye Bulu Kasumugu Sidibe ye a ka don an ka baro kɔnɔ an ka sɔrɔ a ka don an ka baro kɔnɔ an ka tɛmɛ ni an ka émission ye sur Yeli Vision. Assalamu alaikum karamɔgɔ. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katim lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. الحمد لله أمبي على فوق على بركة alami no kan ɲɛmaya ye an sigi ni kɛnɛ kan ka tila ka bɛn ni kalo barikama ba ma n'o ye sunkalo ye ka nin kɛnɛya fana ka se ka bato nɔgɔya an ye n b'a fɔ ala ni ce ka segin ka Yeli Vision mɔgɔw yɛrɛ fo ka daminɛ sanfɛ fo duguma ka adama yɛrɛ fo a ka wuli ka jɔ la pour que mɔgɔw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogoya min na u ka wagati taabolo la ani u bɛ se ka wagati yɛrɛ tunɔbɔ cogoya min na. Alhamdulilayi ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n'o ye muso minnu bɛ yen n'u bɛ sun olu bɛ tila tugun k'u to sun na tile ka kalan ka tila ka suntigɛ labɛn tasuma kɛrɛfɛ ka suguru labɛn tasuma kɛrɛfɛ ka surafana tobi tasuma kɛrɛfɛ repos t'u ye quoi ko olu ka kiri ye jumɛn ye sunkalo kɔnɔ. An b'a fɔ dɔrɔn sara foyi to olu la ni alijinɛ tɛ sabu diinɛ in ngulomaba ye muso ye cɛ caman bi sun bi ka sun kurazi d'u la k'u fari fani muso ɲuman bɛ min bolo ni ala b'o bolo sɛbɛ la hali n'a sɔrɔla kurazi bɛ na bɔ cɛ la muso in de b'a encourager karisa wuli sugurudumu ɛri sera fo a dɔw bɛ kɛlɛ kɛ mɛ a b'a muɲu ka tila ka cɛ la encourager k'a kɛ ala ni kira ta kɛli kan cɛ dɔw bɛ sunkalo bɛɛ sun ala n'u muso sababu ani muso ka timinandiya courage t'olu yɛrɛ la ala bato la mɛ muso ka courage kama u bɛ kɛ ala bato la depuis u ma dege a la f'u bɛna jɔ a la. O contraire fana bɛ yen musow bɛ yen hali ni ala ko courage bi cɛ la olu fana kɛwale n'u kɛcogo b'a découragement don a la. dutigi caman bɛ yen ala ye hɛrɛ kɛ dɔw ye a ma hɛrɛ kɛ bɛɛ fana ye mɛ hɛrɛw dicogo de tɛ kelen ye. caman bɛ yen u n'u ka se n'u ka sɔrɔ muso min b'u kɔ so hali ka suntigɛ labɛn k'a bila cɛ ɲɛ muso tɛ se k'a kɛ mɔni tɛ se ka tobi kangaliba tɛ se ka tobi foyi tɛ se ka kɛ ale fɛ ni sun tigɛra dɔrɔn a yɛrɛ na taa fɛnnin dɔ san ka n'i sigi k'o dun duden tɔw bɛ sigilen fo ni min y'i ta tigɛ cogo wɛrɛ la hali ni courage b'o cɛ la mɛ o mɛ ni muso ye ma kɛ muso ɲɛnɛma ye n'a ma falen cɛ hakili na jigin dɔ wɛrɛ furu la n'o kɛra
n'ala ma fara ale kan ale bɛ kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ɲɛfɛmɔgɔ dɔw b'u yɛrɛ bila kɔfɛ o tuma na ni dɔ nana olu kɔfɛ dɔrɔn ka jɔ jɔyɔrɔ ɲuman na a bɛ fɔ ntori ma bagayogo yɔrɔ min i bɛ taa yen de o c'est obligatoire cɛ bɛ to o nɔfɛ o tuma ale bɛ sɔrɔ ka wuli kirikara kokɛw ni kumafɛn ni kirikara kow la ka ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma k'a sɔrɔ a yɛrɛ de y'a s'a yɛrɛ ma donc muso minnu bɛ sun ka tila tugun ka don tile kɔrɔ tasuma bilen cɛla sara foyi t'olu ye u ka baara la fo ka sa dɔrɔn u ka don alijinɛ kɔnɔ bi ala kira ka kuma jɛlenw na fan bɛɛ fɛ e ka sunkalo tile 30 sɔn ala ɲɛda kama ka tila ka baara kɛ o tile bilen kɔnɔ ala ɲɛda kama ka tila tugun k'i cɛ dusu suma o sunkalo kɔnɔ ala ɲɛda kama ka suntigɛ di mɔgɔw ma ka surafana tobi k'o di mɔgɔw ma ka suguru mɔgɔnen ɲuman tobi k'o lawuli u k'a dun olu fɛn o fɛn bɛ sun don o togo la ka sun tigɛ o togo la ka lafiya sɔrɔ u ka sunkalo kɔnɔ e sababuya la olu kelen kelen bɛɛ fana ka sun baraji ɲɔgɔn bi sɛbɛ ala fɛ k'a d'i ma ka fara i yɛrɛ ta baraji kan donc sara wɛrɛ si t'olu la ko fɔ togo wɛrɛ si t'olu la k'u jija a fɛ dɔrɔn k'u cɛsiri a dɔnn'u ye o k'u cɛsiri a ma dɔn ye o k'u cɛsiri ko n'u tora a kan n'u sara o togo la u bɛ don alijinɛ la hali n'i kɔrɔ la ka sɔrɔ i b'o togoya la i ka alijinɛ garantilen don tant k'i ma dansago kɛ i ni ala cɛ i ni mɔgɔ ɲɔgɔnw cɛ k'i buramusow de nana i bolo bɔ a la mais e kɔni y'a k'i ka denmisɛnniya kuma fo ka t'i se retraite ma y'a dɔn musow mana kɛ cogo cogo retraite b'a la o ni denkɛw ye muso furu retraite tɛ wa i fana b'i sigi k'a dun o waati a bɛ sɛbɛn i kun o bɛɛ la ko karisa bɛ nin na karisa bɛ nin na karisa bɛ nin na a bɛ faamuya bon o kɔ tɛmɛnen kɔfɛ cɛ minnu fana bɛ yen ni muso bɛ ni sɛgɛnba in fana na ni don minnu taw jɛngɛnna wala minnu retardera o ka faamu ni hakili ye kɔngɔ ni minɔgɔ bɛ e la tiɲɛ don mais nin fana kɔngɔtɔ minɔgɔtɔ de bɛ ka baara kɛ tile bilen kɔrɔ tasuma la sɛgɛn ni ɲani ni tɔɔrɔ dan don ni ala kama tɛ a tɛ se ka kɛ dɛ foyi tɛ se k'a kɛ ni ala kama tɛ ani furu labatoli o tuma ni don min jɛngɛnna fana bolo o ka dɔ jɛngɛn ni sɛgɛn ye ani adamadenya yɛrɛ taabolo ye o kana kɛ nenini o kana kɛ lagosili ye o kana kɛ datigɛndala fana ye a bɛ faamu o tuma na nin ye o jaabi ye o kɔfɛ i ko an ka dɔ fɔ hasidiya kan hasidiya yɛrɛ de ye farafinya halaki ye k'an kɛ an ti don da la fo segin kɔ farafin yɛrɛ ka tonkɔ jubaju ye hasidiya de ye n taara an ka dubaw kɔnɔ k'a lajɛ n'ala ye hɛrɛ kɛ min ye i bɛ taa sɔrɔ duden tɔw bɛɛ bɛ bila o n'a ka denbaya de kɔntoro la ka gɛrɛntɛ siri olu ka k'u tɔɔrɔ f'a bɛ kɛ sababu ye finalement o dɔw b'u yɛrɛ ɲini ka bɔ du yɛrɛ kɔnɔ ka du t'u bolo an ka sigidaw fana bi ten baara yɔrɔw fana bi ten tɛ se kɛ hali sugu kɔnɔnaw bitigi minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ sanni feerew tabali minnu gunnen bɛ ɲɔgɔn na a dɔw cɛ ka gɛlɛn dɛ foyi tɛ sanni min bɛ kɛ karisa kun o tɛ kɛ ne kun sanni min bɛ kɛ karisa kun o tɛ kɛ ne kun donc hasidiya bɛ wuli k'a jɔ somɔgɔw ni moriw don bɛ k'a bɛɛ ka i ta tiɲɛni kama donc ala kira sallallahu alaihi wasallam hasidiya a y'a fɔ k'a se degré la kodɔnna tɛ sɔn ka kɛ hasidi ye kodɔnna adama kodɔnna tɛ sɔn fiyewu ka kɛ hasidi ye o la kira ko silamɛw ma ko iyakum wal hasada wa innal hasada ya'kulu hasanatul insan kama ya'kulu narul hataba a ko n b'aw silamɛw ma ni hasidiya ye a ye hasidiya dabila mɔgɔ yɛrɛ tɛ kɛ silamɛ ɲuman ye fiyewu k'i jigi da alijinɛ kan ka sɔrɔ i ye hasidi ye hasidi tɛ don alijinɛ kɔnɔ hasidi tɛ don alijinɛ kɔnɔ surtout an bɛ sunkaloba min na
e ni minnu bɛ du kelen kɔnɔ luwanze la ala ma mɔgɔw ka se kɛ kelen ala ye se min kɛ e ni i cɛ ye aw bɛ ka balo o se kɔnɔ a ye se min kɛ nin n'a cɛ aw bɛ ka balo o se kɔnɔ o fana bɛ ka balo o se kɔnɔ sɛ ɲimini se bɛ nin ye sogo kilancɛ de se bɛ e ye jɛgɛ de se bɛ nin ye mɛ n'aw taara aw sigi ɲɔgɔn kan k'a kɛ a karisa ye sɛ fa fo ne ka sɛ fa karisa ye nin kɛ tan fo ne ka nin kɛ n ka suntigɛ fo ne ka nin kɛ tan fo ne ka nin kɛ tan guerre de bɛ wuli k'a jɔ sa luwanzew yɛrɛ dama fana aw bɛɛ bɛ yɛrɛ ɲini na ni dutigi wulila min nɔfɛ don min a b'o gɛn ka bɔ a ka so ne ɲɛna e b'i jɔrɔ i b'i ka du sɔrɔ cogo min ka taa yɛlɛma ye olu ɲinɛ n'u yɛrɛ kɔ olu yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn hasidiya la donc ala kira ko hasidiya a bɛ hasidi ka ɲuman a b'a bɛɛ de dun k'a ban pewu i n'a fɔ tasuma bɛ lɔgɔ jalan dun cogo min n'i ka ɲuman banna alijinɛ jumɛn bɛ e ye bilen voilà donc ni ɲuman banna jɔn bolo misani sigi kun tɛ e ka ko la bilen o kɔrɔ hasidi b'i sa dɔrɔn direct a bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ hadisa ye muradu ye o dɔrɔn de ye quoi parce que mɔgɔ bɛ kɛ hasidi ye waati min o b'a sɔrɔ i ŋaniya bɛɛ de tiɲɛna non hasidi bi sɔn ka ko bɛɛ kɛ a mɔgɔninfin ɲɔgɔn na a bi sɔn n'a dɛsɛra ko jugu la ji jugɔrɔ a bi sɔn ka pɔsɔni k'i kɔnɔ k'i faga fo n'a m'i sɔrɔ a bi sɔn ka dabali jugu k'i la fo n'a m'i sɔrɔ a bi sɔn ka mɔgɔw sara ka taa mugu ci la fo n'a ma se parce que hasidi de bi ten quoi tant que e bɛ cogoya in na ala ye kɛmɛ ka yɛrɛ kɛ tant que e bɛ ten ale ni de ti lafiya quoi a bi fɛn de ka bɔ ten ɔ n'ala dun fana ko k'e ti bɔ ten ale fana b'a ka moyen bɛɛ de tigɛ sa bon o de la ala kira y'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ ka ɲuman dun k'a ban kɔrɔ de bɛ kuma la a bɛna kɛ kɛwale jugukɛla de ye quoi maintenant n'a kɛra kɛwale jugukɛla ye sa wale jugukɛla ɲuman b'o ye bilen wa donc o bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ tasuma de la hasidiya de b'a se adamaden ma ni y'an ka société ye mais n'i donna religieusement misiri kɔnɔnaw yɛrɛ la muru ka sira fɛ karamɔgɔ sira yɛrɛ fɛ olu yɛrɛ minnu ye exemplaire ye fɔlɔ olu ta ka jugu bɛɛ ta ye a tɛ se ka lakali a tɛ se ka lakali tuma dɔ alimami min yɛrɛ jɔlen bɛ silamɛw ɲɛfɛ k'a b'u seli mɔgɔ min bɛ misiri kɔnɔ ko alimami bɛ place min na a bɛ bonya min na k'o bɛnnen b'o ma o man ca dɛ misiri yɛrɛ kɔnɔ ɲɔgɔn musalaka la dɔrɔn n'i ye seko ye alimami n'a ka dulokibajɛ dontɔ u bɛ tasuma mɛnɛ a la k'a fa worobilenw ni worojɛw misiliw fɛn sugu bɛɛ bɛ taa feere misiri taa sira la mais an bɛ seli ni fɛn minnu na nin sunkalo yɛrɛ min filɛ nin ye hasidi ka sun ne t'a dɔn o bɛ taa yɔrɔ min na o ala t'a minɛ o kɔngɔmuɲu gansan minɔgɔmuɲu gansan don nafa jumɛn b'o la o nafa banna donc ni sɛgɛnba in bɛɛ kun ye jumɛn ye alijinɛ nɔfɛ ko tɛ ɔ ko hasidi niyɔrɔ t'a la hasidi place foyi tɛ alijinɛ kɔnɔ ala fɛ a fɛn in banalama de bɛ dɔw joli la adama a musolamɔgɔw bɛ yen a cɛlamɔgɔw bɛ yen non olu k'a ye dɔrɔn ko adamaden dɔ ye cogo ɲuman filɛ bala wulila hali ka maa wɛrɛ mankutu ɲuman fo kɛrɛfɛ a ye tasuma bila o dusukun na mais ni mɔgɔ kɛra ten t'i yɛrɛ ɲininka kosɛbɛ e ye jɔn ye i tɛ se ka kɛ ɲuman ye bilen o n'i sera o degré ma e tɛ se ka kɛ ɲuman ye bilen e tɛ se ka ɲuman dilan bilen k'a di diɲɛ ma donc mɔgɔ bɛɛ fɛ sigi ka nɔgɔ mɔgɔ bɛɛ fɛ jɛ ka nɔgɔ hasidi fɛ sigi ma nɔgɔ a fɛ jɛ ma nɔgɔ a fɛ teriya man di a fɛ furuɲɔgɔnya man di cɛw bɛ yen hali u b'u furumuso hasidiya a ye cogo ɲuman kama musow bɛ yen u b'u cɛ fana hasidiya a ka sɔrɔ kama balimamaw kɔrɔ ni dɔgɔw kansinamaw du kelen kɔnɔ mais ni sunkalo donna an bɛɛ bɛ ka sun mais est ce que bɛɛ ta ye sun yɛrɛ yɛrɛ min ni ala mago b'a la wa
bɛɛ ta tɛ sun yɛrɛ yɛrɛ ye dɛ parce que n'i bi so jɔ i bi so pasima ɲuman de dilan n'i ye so pasima ɲuman dilan n'i ye so o so jɔ o kan o bɛ kɛ so yɛrɛ yɛrɛ sabatilen ye mais ni so pasima man ɲi ka n'i yɛrɛ sɛgɛn k'i bi so kɔni jɔ a mɛn o mɛn a bɛ jigin kan o nafa t'o la o tuma an k'an yɛrɛ kun dusukun dilan fɔlɔ an k'o sanuya an ka mɔgɔninfinɲɔgɔnw kɔniyali a n'o hasidiya n'o ŋaniya juguya bɔ an dusukun na tant k'an bi ten an bi sɛgɛn diɲɛ na yan an bi tila ka taa an yɛrɛ sɔrɔ ala bolo janɛmɛ kɔnɔ ala k'an kisi kan na wa hasidi de pegedilen don fan fila bɛɛ ala tɛna a sago kɛli dabila n'a ka latigɛ k'a man di e ye o contraire n'ala yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ ka hɛrɛ man di ye